Sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma. Nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga kelen tɔnɔ gosira an fɛ yan sɔgɔmada in na. O waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni Musa Sagara ale ka moto la ka denbaya la Lafiyabugu. O waati kelen kanmɔgɔw filɛ ni tile kan Sanogo ka moto ba la ka ekɔlisoba in na. O waati kelen kanmɔgɔw o filɛ Madame Kulibali Fatumata Kamiya ale ka moto la ka denbaya la. O waati kelen fana o b'an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Bakuruba kunnafoniw la Dr Sogɛl Kokala Mayiga kɛlen bɛ ka baara minnu boloda an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri ntɛnɛn don a bɛ wuli ka jɔ la walasa fɛɛrɛ min bɛ kɛ ka Mali bɛɛ kelen ma. Zeke Woro mara la Bajangara cercle kɔnɔna na ko chrétien ma duru bɔɲɔgɔnko wolu kɔni minɛna a b'a sɔrɔ Danbɛlɛ y'a kunnafoni di kunungo ale ye gouverneur ye Mopti o mara la. AEM ni o ye lakɔli sanayɛlɛ école de wolu ka tɔnba ko o ye Sogɛl bisimila kunu walasa ko hakilinaw yira ɲɔgɔn na a cogo min na. Charles Blé Guré ale kɔni kamana gannen don bi kosɛbɛ ko Laurent Gbagbo kɔni nana nka a nana kɛ bɛɛ ye ɲu a bakɔrɔ samala ko in na. Fɛn min n'o ye Charles Blé Guré ale ka nali fɛrɛ t'a la nin cogo la fɔlɔ bi a bɛ Faransikaw fɛ yen nɔ. Mauritanie Mali farafinna démocratie a man di. Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mohamed Ould Abdelaziz ko u y'a bila kaso la kunungo. Nunu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye. A dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ. Wala an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Nin ye cikanw ye an bɛna min kɔnɔ kuma lase aw ma. Seydou Jaranda filɛ nin ye Sɛnɛfɔso la k'a b'a lase Zewana lamini bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale dɔgɔnin n'o bɛ tali kɛ Mariam Jara la. Mariam Jara ko a bɔra kabiri tile 2. Mariam Jara yɛrɛ bɛ san 12 la a bɛ maa min bolo lamɔ la o ye Kajatu Jara ye wa a bɔra Côte d'Ivoire ka na a nana lamɔ de kama a ɲininen don baden bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra Mariam Jara ye fɛn ye i k'i jija k'a lase Seydou Jara ma. A filɛ nin ye Sɛnɛfɔso la a ka téléphone numéro 90 15 09 93 walima a bɛ se ka Kajatu Jara wele o ka téléphone numéro 77 12 50 09 faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cikan in na. O dongo an b'a ladɔnniya k'a fɔ an denmuso ale ye cɛ sɔrɔ n'o ye arajoso terimuso Fatumata Kamiya. O denmuso o ye cɛ min sɔrɔ ni a wele kun sera badenw ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Monsieur Kulibali ko ka foli se bɛɛ lajɛlen ma. Maa ma ne ye sen da kala kan ka na an dɛmɛ an denmuso ka kungoya la. Monsieur Kulibali ko a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka d'a kan ale yɛrɛ ma dabɔ min kuma kɛra o ye. Ale ka kuma la ko kɔɲɔko n'a ja a bɛ dugu nege bɔ adamaden na. Sukoya yɛrɛ fana n'a goya a bɛ dugu ja adamaden ye. O ye ale kungo min kɛ o don kari don ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'Ala ka bɛɛ sara. Maa ma ni i sen da kala kan ka na ale dɛmɛ nin ko in na ko an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Badara Sajaja Kulibali Seningaja morikɛ a kun taara taama min na Bamakɔ ani Kucala ko a kun cɛra n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini alamisa a ka ɲi ka don an fɛ yan. O kunnafoni de bɛ k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma. A ɲininen don radio Royal FM sabu a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ personnel ko don minnu n'u ye animateur ani technicien ko bɛɛ welelen bɛ lajɛli la bi 15h waati a bɛ kɛ arajoso kɔnɔna na yan wa ko u k'a lase ɲɔgɔn ma diɲɛ tɛ kelen maa kelen si tolen kɔfɛ. Faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cikan in na. Cikan bɔra ɲɛmaayaso yɔrɔ la k'a lase bɛɛ lajɛlen ma ko diɲɛ tɛ kelen maa kelen si tolen kɔfɛ. An ye tile damadama kɛ ntolanci la ntolanci min n'o tun bɛ lakɔlidenw o ni ɲɔgɔn cɛ a kun cɛra kunungo. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ faso ani danbe o ɲɛmaa min b'an fɛ yan n'o bɛ tali kɛ Musa Sagara la a ye kupu da. O kupu min n'o dara an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ala y'a kɛ a daminɛna hɛrɛ la ni ka kuncɛ hɛrɛ la.
dɔw dun kɛra bɛ a ka ca Ala fɛ fɛn min ni o ye hakilina caman maa caman bɛ negi hali kubu da wɛrɛ nɔfɛ ka da ka min n'o dara ka ɲɛ o bɛ maaw negi dɔ wɛrɛ la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo commune maire ka dangan fɔlɔ ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ka kangarabada kɛ denmisɛnninw ye walasa ntolaci min n'a bɛna kɛ ni équipe fɛn fɛn gagnera a tɛ i n'a fɔ ekɔliso dɔ gagnera dɔ ma gagné o ye a taabolo ye ko ni min gagnera n'a kɛra hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la ko Zegwa denmisɛnninw o bɛɛ lajɛlen de gagnera ale ye kangarabada min kɛ kunungo sani ntolaci ka daminɛ an k'o lamɛn. À travers bon, tout ce que j'ai à dire, j'ai remercié d'abord les deux équipes qui sont aujourd'hui en finale. Donc on voulait un match de football de fair play. C'est Zegwa qui gagne et c'est la jeunesse qui gagne. Ouais, il y a des adversaires mais pas de l'ennemi. Ça, il faut que la jeunesse comprenne ça. Alors, mais on dit organisateur nous yi hakilina sɔrɔ ka nin kuma labɛn n'o ye association danbe an b'o fo u ka hakilina na nin labɛnkun bɛɛ kun bɔra ka se ka yiri yɛrɛ kun bɛ ɲɔgɔn na pour que ka ɲɔgɔn dɔn u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ banfɛn ye Zegwa min ka ɲi an bɛ min fɔ adversaire labɛnkan ninnu diyagoya fɔ dɔ ka gagné donc ni min fɔ ka balon tan o kana ɲɔgɔn bana a bɛɛ de ye kelen ye. C'est la jeunesse. Bah, paye de Ouagadougou, donc après les clés. À quoi bon t'as habitué à gagner? On m'a dit que et puis commune maire ka dangan folo no betal kel lasne jarala ka sanga ni final ko fole ima o satkela bolonta kera damun konnana o sede la mamima kunungo ni o ye multibi konontonke o kera kelini kelin o anana laban goyima penalty amala donna ka fo sans déformation na nyama sanu ale yese so o femi no Isaac ale ka école sukan an clara an ye ngali ke clé kan sanogola ale be cogo mina ko fo nyanga lame Clégan, bati bana FC Gamboya. Ok, kami siribe me fo kosɛbɛ mala barakada kala fo ayin bara damina mena depuis école de la samina comme yɛrɛ b'a tɔgɔ dɔn cogo min na centre de formation professionnelle de ɲɛma sanuko professionnel bɛ na sira kan dunanci b'a la tulonkɛ b'a la kalan yɛrɛ b'a la ka denmisɛnninw kala bolola baara la vraiment nisɔndiya de bɛ n bolo bi ka folifoli kɛ k'a lase a organiser mun y'a organiser k'olu fo ka Zegwa maa fɛn fɛn ye dɛmɛ kɛ nin ko la ka bɛɛ lajɛlen fo aw mun ye communication kɛ nin ko la k'aw yɛrɛ fo e yɛrɛ Karim fo e ka cɛsiri la vraiment a diyara n ye kosɛbɛ n bɛ n ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka baara kɛ k'an ka censeur yɛrɛ fo a directeur des études n'o ye Touré Salif Touré n b'a fo kosɛbɛ o ka cɛsiri la depuis nin ko daminɛna bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka école dɛmɛ fo kana se finale kɛnɛ kan ni bɛɛ lajɛlen fo an b'a nisɔndiyala bi a tɔ b'a la bolo an bɛ ala deli ala kɛ nin kɛ ɲɛtaga ye san o san a ɲɔgɔnna o ka se ka kɛ an fɛ yan ɔ min ye nin hakilina sɔrɔ faso ani danbe ni o ɲɛmaaya kalifalen bɛ maa min na bi o bɛ tali kɛ Musa Sagara la ale an ye kuma bara ni kalifa la n b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye ni ale kɔni y'a hakilina di ale ye min fɔ an k'o lamɛn. Ayo kubuda ala kuje hela ne tiga alhamdulillah me foli kɛ fɔlɔ me arajo sababu fo foli kɛ dugutigilakaw ni maire donc bi kɔni an nisɔndiyalen don parce que an ye kubuda denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ekɔlisow la donc ala y'a kun cɛ bi a daminɛna hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la donc an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ yira welewelekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin commune denw ma nin n'a ɲɔgɔnnaw la welewelekan kan bɛ ne bolo ka ɲɛsin commune denw ma o ye bɛɛ k'i cɛsiri ɲɔgɔnna na parce que depuis anw ka dɔgɔ an tun ye école kɛ yan intérêt école tun bɛ yen a tun bɛ da ka organiser ka ɲɛ cɛw ta ani musow ta mais an nana kɔrɔbaya an ye a bɛ ka tunu donc an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ
wari ko tɛ mais ne bɛ kun ɲɛnajɛ de a bɛ denmisɛnninw fana tin don ɲɔgɔn na a bɛ a interdit fana an bɛ to ka taa balontannaw ɲini yɔrɔ wɛrɛ kan mais ni nin bɛ kɛ an b'a dɔn denmisɛnnin min bɛ se balontan na donc bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a t'an permettre tuguni ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ kan voilà merci bien. ne tun ye musa sagala de mankan ye kununko ntɔlati min kɛra ni faso ani danbe olu ka laɲini kun don mali kibaruyaw la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ zeke bajangara o marala woro kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kerecɛn maa duuru bɔɲɔgɔnko tununa kabiri tɛnɛn tɛmɛnen o tun bɛ taa la o tɔɲɔgɔnkɛ dɔ banna zeke walima woro o tun bɛ taa la o suguya de la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kerecɛn maa duuru ko hali sini sɔgɔma kabiri u bɔra tɛnɛn don ko o ma ye ka d'a kan tuma min na ni o bɔra sɔgɔmada yan fan k'u bɛ taa suturali kɛyɔrɔ la nɛgɛ kaɲa 18 waati 18 heures o dɔnbaga dɔ ye n'o tun kan ka taa ɲɔgɔn min fɛ o y'o wele yali o ma se a kɛra cogo di o min ni o tun bɛ o y'o wele o ye telefɔni ci min kɛ ni telefɔni sɔnnena maa min y'a ta an b'a ladɔnniya k'a fɔ kerecɛn ɲɛma in ko alo ɔ min ye telefɔni ta ko salamalekun o salamalekun olu kɔni kuma fila tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ kaba maa duuru kofɔlen k'o t'u yɛrɛ ka bolo kan wa ka taa o don ma tɛnɛn don kana se bi ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen olu kɔni yelen tɛ kɛbɛ k'o fɛlɛ bɔ ka a jira n'ala sɔnna ma a fɔra fɔ cogo min na o kɔni kɛlen bɛ ka fɛlɛ bɔ o la maa dun ye man di mali la nin cogo in na a fɛn fɛn ɲɔgɔnna kɛra k'a fɔ tɛgɛdaraw kan a gɛlɛya kɛra a kow la colonel Abbas Dambɛlɛ ale ye Mopti o gouverneur ye ale yɛrɛ de ye nin kunnafoni di k'a yira k'a fɔ tiɲɛna ko nin maa duuru kofɔlen ko o t'u yɛrɛ ka bolo kan kɛ kɔni bɛ o nɔ na ka a ɲinini kɛ patronat Sugɛl Kokala Mayiga ale sera Amadu Jaji Sangare ni ale ye patronat ɲɛmaa ye bi ko jamana n'i ye jamana fɛn fɛn taalen ɲɛfɛ jamana sebatigiw olu ka seko an'u ka damayira o de bɛ kɛ sababu ye ni a bɛ kɛ jamana bɛ taa sen kelen kan teliya la o kɛra sababu ye Sugɛl Kokala Mayiga ale kɔni ye lajɛrɛ kunu ni patronat maaw ye o ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye walasa jamana a bɛ se ka bɔ bolo in kan a cogo min na AEM ni o ye lakɔlidenw ka tɔnba ye Ibrahima Askofar ale ni Sugɛl Kokala Mayiga o ye hakilina caman falen fununani ɲɔgɔn na kununko ka sanga jamana taabolo kuraw ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka sanga in bɛɛ lajɛlen ma o y'a jira k'a fɔ jamana bɛ bolo min kan bi a ka ɲi u bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye walasa a bɛ se ka bɔ nin bolo kan cogo min na Sirima Seydou Ɲare n'ale ye secrétaire général adjoint ye AEM kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sigilen min kan bɛnkan min taara laban in na o bɛnkan o ko bɛɛ olu bɛɛ lajɛlen lafiya Sugɛl Kokala Mayiga ale fana y'a jira k'a fɔ ko an bɛ bolo min kan tan ko n'i ye Mali lajɛ Mali tun ye misali de ye waati tɛmɛn'o la ko maliyɛnw bɛ don fili la ani jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna waatiw la ko olu bɛɛ lajɛlen donna filiw la fili jumɛn ko a nana kɛ k'a fɔ misali la Musa Tarawele na min kɛra o b'a sɔrɔ Modibo Keyita ale ye jamana boloda kalan bolo min kan Musa Tarawele ma sɔn o ma o kɛlen na Musa Tarawele ale fana min na bɛn Amadu Tumani Ture ma na sɔn ka sɔn o ma Amadu Tumani Ture fana min na bɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alpha Umaru Konare fana ma na sɔn o ma a ko tora cogo la fo kana kɛ fanga bonda n'o nana fɛɛrɛ min boloda min mɛna na o nana o tɛ sɔn o ma k'o de ye filiba ye n'o tɛ ko san 30 ni kɔfɛ ni kɔ seginna san 30 e bɛ taa sɔrɔ ko Mali lakɔliden tun bɛ jɔyɔrɔ min na farafinna yan k'o de barika ka bon kosɛbɛ ko nka ale kɔni tɛ dɔ wɛrɛ fɔ kalo dama min n'u bɛn'o kɛ furancɛ fanga in na ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ kɔrɔ sɔrɔ cogo min na kalanko nasiraw la Sugɛl Kokala Mayiga a taara Maître Kasim Tapo a taara o ka yɔrɔ la kunu ka taa kunnafonidi kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni bolila fɛn min kan o y'a ye k'a fɔ jamana taabolo a ka ɲi ka se parti politique caman ma bɛɛ k'i fɛla fɔ jamana taabolo la Maître Kasim Tapo k'ale ka parti n'o ye Morema ye Morema ko a ye Morema bila Sugɛl Kokala Mayiga ale ka bila la bi ni Sugɛl mako bɛ ale la fɛn fɛn na tamaki t'a la fiyewu ko a k'ale sɔrɔ n'ala sɔnna ma ko o bɛ kɛ a kɛcogo la diɲɛ subahana mansin n'o ye cybercriminalité
an b'a ladɔnniya k'a fɔ réseau sanfɛla namara minnu bɛ a kɔnɔna na ko cyber criminalité kɛlen bɛ ka maa caman mako sa misali la poste la ani sobaw la nafolo sobaw la ko cyber bɛ kɛ sababu ye cyber criminalité bɛ kɛ sababu ye ka nafolo bɔ i ka compte kɔnɔ o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ma sigi n'a ye ani ko n'i ye réseau sanfɛla lajɛ bi adamaden kɔni bɛ ka buruja cogo bɛɛ lajɛlen na ani minnu n'u b'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔw ye walima somaw ye ka maa wele k'a fɔ ko ne de ye nin ye wa ko o ka fɛɛrɛ tigɛ o la ko o fɛɛrɛ o bolodara mali kun ye nin fɛɛrɛ in boloda kabini 2019 o la ko ni maa min minɛna maa nɛninba la ka maaw laburuja walima ka namara kɛ réseaux sociaux sanfɛ walima ka dɔ ka nafolo b'a kunna a seko t'a la maître fɛn min n'o ye procureur Mamadu Kasoge n'ale ye ministre ye ale de lajɛlen ɲɛmaaya kɛ kunu a y'a ja k'a fɔ an bɛ bolo min kan tan bi ko k'a ka kangarmadaba kɛ maaw ye maa sa kɔni ne minɛnaw n'a ɲɔgɔnnaw la ko e kɔni bɛ kɛ ka tɔ o ladi i n'a fɔ procureur monsieur le ministre Mamadu Kasoge y'a fɔ cogo min na kunu. Administration territoriale fana ale kɔni ye kunnafoni min kɛ o y'a ye k'a fɔ sani sɔnni cɛ ko o bɛna daminɛ k'a daminɛ référendum na ka taa se fo jamana ɲɛmaa kalatara min kan ka kɛ février kalo o tile 22 san 2022 o satigɛla taama minnu bɛ a senkɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a sera kokura Maître Kassim Tapo ma ka hakilina yira kɛ ɲɔgɔn na walasa a bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka kalafili min bɛ nale a bɛ se ka kɛ jɛlenya la cogo min na ko ka o fɛɛrɛw olu tigɛ. Farafinna démocratie fiɲɛ b'a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ye farafinna jamanaw a jamana ɲɛmaaw tɛ sɔnna ka fanga bila a caman bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la a misali dɔ ye Mauritaniikaw fɛ yen Mohamed Ould Abdelaziz ale min n'ale ye fanga bila a yɛrɛ ye ka fɔ a tɛn'i sen don kalafili la tun o nana kɛ ale ma kɔlɔlɔ ye ka da la mun na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mohamed Ould Abdelaziz kalafili kɛlen kɔfɛ n'a ye fanga di a tɔɲɔgɔn cɛ ma a ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma Mauritaniikaw fɛ yen o minisiri kofɔlen o de filɛ nin ye ka enquête wuli Mohamed Ould Abdelaziz nɔfɛ a y'a daminɛ enquête la ka lakanabaga fɛn fɛn tun bɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni kɛrɛfɛ a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen ka sɔrɔ ka enquête daminɛ enquête la kabiri maaw y'a filɛ kulonkɛ ye ka na kɛ sɛbɛ ye Mohamed Ould Abdelaziz yɛrɛ ale yɛrɛ kun y'a kɛ kulonkɛ ye fɔlɔ ka na laban ka avocat ta avocat minnu n'o y'a ka avocat ye olu ko n'a ɲɔgɔnna kana kulonkɛ la olu y'a fɔ k'a bila da min na a kɛra o cogo de la ka d'a kan Mohamed Ould Abdelaziz an bɛ waati min na komi sisan bi o y'a minɛ kunu enquête kɛlen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'u y'a minɛ kun jumɛn na ko a ye nafolo jamana nafolo kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ a ye ko kɛ nafolo la min ni o ti bɛn fiyewu nafolo ko nasiraw la kunu fitiri da yan fan an b'a ladɔnniya k'a fɔ fitiri selilen kɔfɛ polisi ma saba bɔɲɔgɔn olu taara a nɔfɛ o y'a sɔrɔ lakanabaa si ti a bolo bɛɛ le tun ka a laɲini ko a kɛ bila u nɔfɛ ka d'a kan ko kɛ bɛ u mako b'a la kabiri a taara ka bila u nɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra kasoladen ye kabiri sɔrɔ a y'a ka su fɔlɔ si kaso la kunungo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ satigɛla a ka avocat olu y'a ja k'a fɔ nin ti dɔwɛrɛ ye ko nin ye tasara bele de tale ye Mohamed Ould Abdelaziz ale nɔfɛ n'ale ye Mauritaniikaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye Burkina Faso Yorgu o mara la Kaya région kɔnɔna na ko polisi maa 8 o de fara polisi maa 4 bɔɲɔn wɛrɛ ko o tununa nin kɛra Wagadugu yɛrɛ cɛmancɛ bisigi la ka taa Worodugu yanfan ko nin baara in kɛra ye kunna sini wa ko maa minnu y'a kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ siga kɛlen don jahadikɛlaw ma ko olu kɔni ye nin waleyajuguba in kɛ minnu k'u wele ma k'olu ye jahadikɛlaw ye. Charles Blé Gouré ale kɔni kamana gannen don bi kosɛbɛ ka d'a kan kabiri kumajan maaw nana siga fɛn fila ma a fɛn fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka waleya kelen kelen misali la ko maa caman tun sigara tuma min na ni Simon Gbagbo n'a a tun ko k'a bɛ taa bɔ Laurent Gbagbo la Belgique ni Laurent Gbagbo ma sɔn fiyewu o ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ale telefɔni ci tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ tun ko ja dɔwɛrɛ tun t'a la Laurent Gbagbo labɛnnen bɛ ka furusa de ɲini ni Simon Gbagbo ye o kelen don ni ye a jateminɛ ka Laurent Gbagbo ale ni Charles Blé Gouré k'o fana to Cour pénale internationale la ninnu bɛɛ lajɛlen kana i ta fan kan k'a fɔ ko Laurent Gbagbo a bɛ fɔ cogo min na k'a ka lamɔden bisigi Charles ye
ko o ma kɛ ten kosɛbɛ Cour pénale internationale la yen ka da kan o tun tɛ ɲɔgɔn kan wa ko o tun bɛ ɲɔgɔn ye kelen kelen wa a telefɔni ci tun man ca o ni ɲɔgɔn cɛ o kelen don an b'a ladɔnniya k'a fɔ a nana laban bilali min ma n'u fila bɛɛ bilara ɲɔgɔn fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo ale kɔni nana se sɔrɔ sisan kɔni ka da ka donna so nka fɛn min n'o ye a denkɛ walima a ka lamɔden n'o o tun y'a ka ɲɛmaaba ye tuma min na n'a tun bɛ jamana ɲɛmaaya la Charles Bleury o kɔni ta ye kamanagan ye bi ale mako bɛ passeport min na o passeport o ma sɔrɔ fɔlɔ wa kiiri min kɛra ale nɔfɛ yan ni Kɔrɔwari kiiribulon tigilamɔgɔw kɛlen bɛ ka san 20 bɔ ɲɔgɔn bila an b'a ladɔnniya k'a fɔ Charles Bleury yali a n'o to o cogo la kana wa ka da kan Kɔrɔwarikaw u ka gouvernement kɔni ma fɛn fɔ Charles Bleury kan nka u ma sɔn fiyewu k'a ka passeport d'a ma an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara o y'a sɔrɔ don min n'a fɔra ko Laurent Gbagbo bilara ka bɔ kaso la teliya la u y'u ka sɛbɛn labɛn passeport labɛn k'a di o ma teliya la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen min na Charles Bleury kɔni ta ɲɛ ma sɔn a la fo kana se nin waati in na ma sɔgɔmada in na France Inter ale yɛrɛ ye min fɔ ko Charles Bleury bibi nata ko a bɛ Faransi tan a bɛ taamala ye tile 2 in na ka taa ɲininkali kɛ a ka taabolo jɔnjɔnw la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ Charles Bleury kɔni kɛlen bɛ kamanaganba ye a yɛrɛ bolo tan bi tan Macky Sall a bɛ bolo dɔ kan bi bolo min fana ka gɛlɛn kosɛbɛ waati bɛɛ ti kelen ye o la ale ye fɔlɔkɔ kelen wuli Ablaye Wade nɔfɛ san 2012 o fɔlɔkɔ kelen ni kunnama diya kɛ o bɛna wuli ale nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ka fisa n'a ko bɛɛ ka fɔ a bɛ ni bolo mana bɔ troisième mandat nɔfɛ a laban ko a bɛna gɛlɛya a bolo ale dun kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ t'a la a bɛ fɛ ka mandat sabanan o fɛɛrɛ o boloda a nana laban min ma n'o kɛra ani Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ o don a bɛ kalo damana bɔ Ousmane Sonko kan mɔgɔw wulila bɛɛ lajɛlen o jaabi ye jama min bɛ Ousmane Sonko kɔ bi ni Macky Sall a ma kunnaja ale ye Ablaye Wade gɛn cogo min na ka bɔ fanga la n'a ma kunnaja Ousmane Sonko a n'a ka mɔgɔw fana bɛna Macky Sall gɛn nin cogo in na fo ni a nana fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ min ni a bɛ se k'i sen bɔ a la dɔɔni walasa a kana na kɛ ka da ka kalafili min bɛna kɛ ni Macky Sall ka mandat bɛ ban o bɛ kɛ san 2024 kodɔnbagaw fɛ o man jan tun wa ko wulikajɔ de bɛ yen kununko Ousmane Sonko ale ka mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ko o kɔni o ma kun cɛ hɛrɛ la ka da kan ko polisiw donna u la kununko k'u sɛbɛkɔrɔ cari a ɲininen don arajo sababu cakɛlaw fɛ bi ko o bɛɛ lajɛlen wililen bɛ lajɛrɛ la lajɛrɛ min n'a bɛ kɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati 15 heures wala u k'a fɔ ɲɔgɔn ye diɲɛ tɛ ni maa kelen situle kɔfɛ faamuyali ko ɲumanw ɲini nɔfɛ nin tiga in na limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ foli kura ko ɲɛsin anw ma Seydou Jara ni ale ka so filɛ nin sɛnɛfɔso la ko a dɔgɔnin n'o bɛ talikɛ Mariam Jara la ko a bɔra so kɔnɔ a bɛ tile 2 bɔ bi wala ko o b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra Mariam Jara ye fɛn ye a nana lamɔ la a kɔrɔmuso fɛn min n'o ye Kajatu Jara a nana o de fɛ ko nka a bɔra a bɛ tile dama bɔ bi wala a bɔra Kɔrɔbarikaw fɛ ka na lamɔ sira la k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra den kofɔlen ye fɛn ye k'i jija k'a lase Seydou Jara ma walima k'a lase Kajatu Jara ma ko faamuyali ko ɲuman ɲininen don an fɛ nin tiga in na limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila bi sɔgɔmada in na Badara Siraja Kulubali kan ka kɛ yan sini n'Ala sɔnna ma ka Fatumata Kamiya a n'a furukɛ ko ka foli lase bɛɛ ma k'Ala ka bɛɛ sara u nana dɛmɛ min kɛ an denmuso la ka bɛɛ sara ka a bɛɛ waleɲuman dɔn aw kan bɛ ni kuran sɔnna bi su in na hakɛto b'a la Sala Mamadu